Malikura laminikɛla an ka foli b'aw ye nin wagatinin na Malikura a sigira aw sigiyɔrɔ la an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC. Malikura ale bɛ kɛ tɛnɛn ka taga bila juma la nɛgɛ ɲɛ 5 ka taga bila nɛgɛ ɲɛ 5 ani sanga 30 la. Bi kunnafoni a kumaba olu filɛ nin ye. An b'a daminɛ i b'a fɔ kɔrɔlen aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na o ye farafina senantolantan janjo min bɛ senna nin wagati na Côte d'Ivoire. Siyaka Traoré ale bɛna foli k'an ɲɛna jaabi labanw na. O kɔfɛ an b'an ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma o ye Mali ye. U ka AES ni o ye Mali, Burkina ani Niger. Olu jamana u bɔlen ka bɔ CEDEAO la. Mali jamana ka sɔrɔ ani wari minisiri ko ale kunnafoni baara dɔ di ni kunnafonidilaw ye. Mariam Kuyate ale bɛna walawalaw ye. Ameriki jamana kɔnɔna la yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ u ka sariya ta mun bɛ kɛn yɛrɛ ye walima dunan minnu bɛ wari yurugu kana yaasa olu bɛ se ka nɔ minɛ cogoya min na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na kuma an ka bi gɛrɛn kɔnɔna la Made in Mali. An balimaw ninnu de y'an ka bi Malikura kibaruyaw ye mun ni a bɛna walawalaw ye sɔɔni. An y'a fɔ ɲɛna an balimaw an ka foli b'a ye aw sigiyɔrɔw la nin wagati na Malikura aw sigira. Aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi studio wɔɔrɔnan kɔnɔ Washington DC. An bɛ kɛnɛ daminɛ ni mun ye o ye farafina u ka senantolantan janjo min bɛ senna nin wagatinin na n'u b'a fɔ ma ko Coupe d'Afrique des Nations. Siyaka Traoré kibaruya laban olu bɛ di. Farafina senantolantan ɲɔgɔn kunbɛba ta ko bɛ saba na 8e de finale ɲɔgɔn dan kuncɛra kunu tarata janvier kalo tile 30 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan a donna jamana segi minnu bɛna u ni yɔrɔ ta quart de finale ɲɔgɔn danw na sinikɛnɛ juma février kalo nata tile 2 ni san 2024 na Nigeria ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 17 waati o don kelen juma don ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira RD Congo ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri nata février kalo nata tile 3 san 2024 na ni nɛgɛ ɲɛ 17 dana gosira Buakekaw fɛ yen Mali ni Côte d'Ivoire jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kani quart de finale ɲɔgɔn dan laban bɛ tan o don kelen fana na ni nɛgɛ ɲɛ 20 dana gosira Cap Vert ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan Côte d'Ivoire b'a fɛ ɲɔgɔn saba quart de finale ɲɔgɔn dan ko kun kan Mali serantolantanaw y'a yira k'u b'a bila minɛ min kɔnɔ o de ye ka se ɲini Côte d'Ivoire ɲɛ kɔrɔ a don Boubacar Keki Kuyate Mali serantolantana. Mali Côte d'Ivoire a ballontan ma deli ka kɛ ballontan nɔgɔma ye mais objectif kelen de don an nana trophée de kama donc on va tout faire pour que ka se ka match gagner an ka objectif de ka match gagner ni Ala sɔnna on va tout faire pour que ka gagner. Falaye Sakɔ Mali serantolantana wɛrɛ. Côte d'Ivoire Mali bon ballontan de don ballontan foyi ma nɔgɔ détail damadɔni de b'a bɔ ɲɔgɔn na donc je pense que Côte d'Ivoire Mali ça serait un bon match a bɛna kɛ match ɲumanba de ye. Donc, on a match préparé, on a match préparé sans stress, sans pression pour aller terminer le match là-bas et la victoire sur le tour. Sekou Koita, Mali serantolantana. On a fait tout comme na match bena en jeu de dos. Ani Ivoire match février à teme a bekera compétition wera ou la kera jamana wera quoi. Mais ani Ivoire ka jeu Ivoire yera terrain au fait réalité wera. Donc on a match joué match don. On va pas qui inventer mais on verra bien ce qui va se passer. Vigi Aliga damne en compétition jusqu'à amasser défaite faut à ce niveau là. Donc malon fana ga wusigi ni ko doy pour les matchs prochains à la zone. Aloubadra Diallo Conti Mali forobaton de karamɔgɔ dankan ka fɔla laɲiniw ma falen ka se sɔrɔ. Ballontan gɛlɛma don parce que match à élimination directe ça bɛ siran a fagabaga bɛ siran o bɛ siran cogo min na fana bɛ siran ils sont chez eux c'est qualifié en demi-finale ni Ala sɔnna on va tout faire on est prêt pour ça on n'a peur de rien si on veut aller loin on a les moyens pour aller au bout. Ka segin ka kuma Mali ni Burkina Faso ka 8e de finale ɲɔgɔn dan kan min tana kunu tarata stade Amadou Gon Coulibaly la Korogo Eric Sekouchel Mali forobaton de karamɔgɔ y'a yira ko ale ka fɛɛrɛw de ɲɛna. J'étudie les équipes en face, j'ai un système de jeu qui est... Mettons ɲini k'a dɔn n'aw ni min bɛ bɛn ntolantan dɔ de bɛ n bolo n bɛ to ka min bila sen kan tuma caman n bɛ yɛlɛmani dɔw don a la tuma dɔw la n'an b'o kɛ tuma min na n mago bɛ jɔ cɛden dɔw la jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la
olu bɛ galabu kura di anw ka tolantan ma o fɛrɛ de ɲalen filɛ an bolo tan koyi n'o tɛ n bɛ segin a kan ne ma foyi si wɛrɛ kɛ n b'u bilasira k'u kɔkɔrɔma don n bɛ t'u kɛrɛfɛ n b'u fo kura ye ani n bɛ segin n ka fɔlenkɔrɔw kan yɛrɛ damakɛɲɛ baara ani ɲɛtaga ɲinini. Sur ce que je dis depuis le début, humilité, travail, ambition. Kader Traoré VOA tɔgɔ la Wagadugu a bɛ CAN kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kan a y'a yira ko Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ fari fagara. Burkina Faso ka so cɛmanw olu bɛnna Mali ka samatasɛgɛw ɲɛfɛ kunu tara talon Korogodugu kɔnɔ CAN 2023 ka 8e de finale ɲɛkɔrɔ. Sénatulontan banni kɔ an y'an kanbɔ Burkina Faso ka degeli karamɔgɔ ma Hubert Velud. Oui, pour nous ce soir c'était une grosse déception, une grosse désillusion. An ka fɔ ko nin sénatulontan nin kɛra dusukasi le anw ma. Sabula waati fɔlɔ la an ma se ka an jɔyɔrɔ bin bɔn i cɛlu caana balontan daminɛman na o y'a yira ko anw yɛrɛ tun ma da kelenya an ka sigiyɔrɔ la fɔlɔ mi-temps filanan na an yɛrɛ tun y'an yɛrɛ fari gwɛlɛnya ka se ka na ni réaction ɲɛnama ye ka se ka an ka sénatulontan joueur dɔw yɛlɛma nka an bali an ka se ka bi kelen ta joona joona nga an y'an lɔyɔrɔ bin bɔn a laban na. Un but d'entrée de mi-temps. Sur la deuxième mi-temps, j'ai rien à reprocher même les joueurs, mais beaucoup sur la première. Bertrand Traoré, ale ye Burkina Faso ka kapitɛni ye. Non, c'est pas les limites du Burkina. Niti an ka équipe dan ye. A b'a lɔn ko match minnu bɛ tan ni mɔgɔ ka ɲi ka bɛn tako kelen na o ka gwɛlɛ dɔɔni. An tun ye ka fɛn bɛɛ bila sen kan min bɛ se k'a to an ka tɛmɛ. Nka anw bɛna taa sɔgɔ ka se ka taa an kɔrɔ gwɛlɛn ka baara kɛ. An n'u ka équipe nin kɔni n'an y'a filɛ natulontan ɲɛnamaw b'ara an ka ɲi ka sɔgɔli ka taa baara kɛ ka segin ka na. Être prêt pour les prochaines échéances. Sénatulontan banni kɔ Burkina Faso ka tannikɛlaw caman segira u ka club ra yaasa ka se ka taa tari kɛ u ka championnat ra. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Korogo VOA Bambara o tɔgɔ ra. Ani ne yɛrɛ Siaka Traoré ka bɔ Korogo ka na Abidjan CAN kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la. An lamɛnnen don VOA baraɲɔgɔn radio so Albayan kan CAN hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan. hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagati na an bɛ segin ka na Mali kɔnɔna la an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ la AES ni o ye Mali Burkina Niger olu minnu ye a fɔ k'u bɛn'u sen bɔ CEDEAO la Mali kɔnɔna la u ka wari ani sɔrɔ minisiri ni o Alfuseni Sanu ale ye kunnafoni baro kɛ ni kunnafonidilaw ye Mariam Kuyate ale b'a lakalan ye Mariam ni lajɛrɛ in senfɛ sɔrɔko ni nafoloko minisiri Alfuseni Sanu a ye walawalali caman kɛ ka sanga Mali bɔli la CEDEAO jɛkulu kɔnɔ a ka fɔla ko ka Mali to CEDEAO la ko Mali jamana tun bɛ bɔnɛ nafolo kasabi caman na sefa wari miliyari 120 ko de tun bɛ tigɛ Mali kun ka sababu kɛ CEDEAO ka sariya n'a ka taabolo batoli ye Mali tɛgɛ bɔlen CEDEAO bolo k'a ma fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ ko nka a bɛna nafaba de lase ni jamana saba ma n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger jamana ye an ka jamana ninnu na fɛn minnu b'an bolo n'an bɛ se ka k'olu développer ka yiriwa n'o ye o fɛn de ka ca tile b'an fɛ yen ji b'an fɛ yen produit ressources minières caman b'an bara entreprise b'an bara adamaden b'an bara minnu kalannen don minnu bɛ baara la opérateur économique b'an bolo minnu jilajalen don le fait qu'aujourd'hui an bɔra CEDEAO kɔnɔ bi a b'a to an ka entreprise minnu bɛ yen u bɛ se ka baara kɛ ka feereli kɛ ka nafa caman sɔrɔ pays kelen tɛ jamana saba de jɛra k'a kɛ jamana saba in population ye 70 millions de ye o population in bɛɛ ye marché de ye bi donc an ka entreprise ninnu ni opportunité ba de u bolo bi u ka se ka yiriwali kɛ u ka se ka fɛn caman kɛ pour que u yɛrɛ bɛ taa ɲɛ u bɛ se ka personnel recruter etc. Sɔrɔko ni musakako minisiri a y'a yira ko n'i ye Mali ka fɛn bɔtaw lajɛ kɔ kan ko 100 sarada la 59 ko bɛ taa CEDEAO ni UEMOA jamanaw kɔnɔ ko Mali yɛrɛ ka bɔta ye 20 ye ko kama Mali bɔli CEDEAO la ko bɛna dɔ fara jamana yɛrɛ ka musakaw kan nafa mun b'an kan teliya la an ka budget yɛrɛ kan an y'a ye k'a fɔ an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ o fanba bɛ taa ka bɔ CEDEAO kɔfɛla la o ye sanu ani kɔɔri ye an bɛ fɛn min feere CEDEAO kɔnɔ o ye baganw de ye ka caya ani engrais dɔɔni mais an bɛ fɛn fɛn san ka bɔ kɔfɛ o 100 sarada la 60 ni kɔ ɲɔgɔn bɛ bɔ CEDEAO de la o bɛ se ka kɛ produit pharmaceutique ye a bɛ se ka kɛ produit alimentaire ye fɛn caman ye bon or olu ka produit mun bɛ don an bara
olu bɛ 118 de sara kan an dun ka produit minnu bɛ bɔ taxe ba de bɛ k'o kan parce que an tɛ ka feere CEDEAO kɔnɔ c'est ce qui fait que ni an bɔra la bi budget a dɔgɔyalenba o ye miliyari 20 fo miliyari 25 hakɛ ye mun bɛna don droit de douane la k'a sɔrɔ an tun t'o sɔrɔ. O siratigɛ la Aluseni Sanu a ko a bɛ hakilisigi ɲini malidenw fɛ ko fɛlɛ ni dabaliw bɛ sen na ni jamana saba marabagaw fɛ yaasa u ka bɔli CEDEAO kɔnɔ a kɔlɔlɔba kana ye a jamanaw la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Balimaw, an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ni waati na an b'a ɲɛsin Menaka ma ni mobiliba bolila ani mɔgɔ minnu bɛ sira matarafa olu tun ye bɛnkan sɔrɔ ni jatigɛwale mɔgɔw ye yaasa u bɛ se k'u ka baara daminɛ cogo min n'o ye taa ni ka segin ye sira kan nka kulu dɔ fana y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in a tɛna se ka kɛ u ni kilomɛtiri 50 yanni Menaka cɛ. Abdul Nasser ale kumana ni Menaka faso jama olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye u ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A bɛ dɔgɔkun caman bɔ a jarala k'a fɔ ko Menaka du kɔnɔna sira fɛn fɛn bɛ bɔ yɔrɔ la ka don a kɔnɔna na a bɛɛ datugun bɛ maaw fɛ a fɔ ma ko jadisu nka kabi kunun tɛnɛn don a jarala k'a fɔ ko o sira ninnu banbaciw ka jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko waati min kuma ɲɔgɔnna donna ani Menaka commerçants ni ɲɔgɔn cɛ siraw a ye u dayɛlɛ nka a ko ma kɛ ko mɛnta ye ka sabu kɛ Sidi Baraka ni ale société civile ɲɛmaa ye Menaka a b'a jira k'a fɔ ko banbaci ninnu n'a bɛ fɔ ma ko jadisiw u ka jɛkulu wɛrɛ Menaka ni u dagayɔrɔ cɛ kilo 60 ɲɔgɔnna u y'a jira k'a fɔ ko o sira a ma dayɛlɛ wa camion fɛn fɛn bɔra Ansongo k'a kunda Menaka kan u ye a bɛɛ lajɛlen lasegin. Après des renseignements nous avons appris que les camions a jirala k'a fɔ ko camion minnu k'u jɔn bɛ Ansongo u bɔra yen kunun wula nɛgɛ kaɲɛ 17 waati ka u kunda Menaka kan nka dugu jɛlen sɔgɔmada in na an ye kibaruya min sɔrɔ o de ye k'a fɔ ko kilo 60 u ni Menaka cɛ maramafɛntigi wɛrɛ ye u lajɔ ni ka u yamaruya u ka sigi Ansongo ka sabu kɛ u ni minnu bɛnna ko kan olu ni o tigilama ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o kɔɲɛ b'a jira k'a fɔ ko bɛnkan kɛra min kan a ma kɛ ka ɲɛ min ye Menaka société civile a ɲɛma n'o ye Sidi Baraka ye a bɛ tila tuguni k'a jira k'a fɔ ko kabi nin ko in daminɛna olu kɔni ye wulikajɔ ta n'o ye Menaka gouvernement ka a sɛgɛrɛ walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na u ye a jira a la. Sidi Baraka. Depuis les premières heures qu'on a pris la nouvelle, le lendemain le bureau de la société civile kabi sansara dara sira ninnu la n'o ye ka bɔ Menaka ka taa Kidal ani ka bɔ Menaka ka taa Niger ani ka bɔ Menaka ka taa Ansongo société civile bureau min bɛ Menaka an ye ɲɔgɔn dalajɛ ni ka se Menaka gouverneur ma an sini y'a fɛ yen min ye an ka dusuma kasi ani hami min bɛ an na an y'a da a tulo kan sa dɔ ka se ka bɔ gɛlɛya la an y'o bɛɛ ɲɛ jira a la gouverneur ka jaabi kɛra k'a fɔ ko an ye kibaruya min lase a ma a y'a mɛn o tɛmɛnen ka bɔ yen a y'a jira k'a fɔ ko a y'a layɛlɛ ni k'a lase yɔrɔ la a kan ka se yɔrɔ min nka hali bi ɲɛ foyi ma sɔrɔ ko la. Nous n'avons pas vu quand même un geste par rapport à un appui à ces blocus du côté de l'État. Menaka société civile ɲɛma bɛ tila k'a jira tuguni k'a fɔ ko u bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma walasa gɛlɛya min bɛ u kan ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la. C'est vraiment une situation très nin waati na ko bɛ cogoya min Menaka a ko gɛlɛya bɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kɛrɛfɛ dugu fɛn fɛn bɛ yen a bɛ nan bɛ Menaka du kɔnɔna min ye suman sɔngɔ a bɛɛ lajɛlen de yɛlɛn bɛ nin waati na commerçant fɛ wa nafolo walama se wɛrɛ tɛ dugulamɔɔw ye jango u ka se ka nin fɛn masina ninnu san an b'a jira tun k'a fɔ ko a ko kɛn bɛ hami belebele siranya ko belebele kɛrɛnkɛrɛn la minnu ko t'a fɔ an bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnna gouvernement ka jira la k'a fɔ ko wulikajɔ kan ka sabati walasa kami min filɛ nin n'u tɛna se ka don Menaka u ka se ka don joona joona walasa gɛlɛya min bɛ yen hami min bɛ on ne peut pas rester comme ça et attendre une situation que d'autres personnes gèrent. Wagati na an b'a ɲɛsin Burkina Faso jamana la ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ani kunnafonidila dɔw ka baro senfɛ a yira k'a fɔ ko urisi fosi tɛ olu ka jamana kan ni wagati na k'u dɛmɛ ka jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ ko nka ko min don a bɛ se ka kɛ a bɛ na kɔfɛ
Mariam Traoré ale bɛ mun kalama la Mariam Rusu fosi de tɛ kɛlɛ la yan ni waati in na an ka finitigiw gansan de bɛ kɛnɛ kan k'u kwada jadi jɛkulumɔgɔw kɔgɔ la u bɛ kan an dɛmɛ de dɔrɔn degili siraw fɛ ani kɛlɛkɛminɛw kɛlɛ kɛcogoya Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Capitaine Ibrahima Traoré de ye nin fɔ a ye min laseli kɛ kunnafoni sɛnsɛnna Alain Foka u ka ɲininkaliw kɔnɔna la min jaw la tɛmɛna bi araba YouTube bɔlɔlɔ sira kan ni an mago kɛr'u la u bɛna kɛlɛ kɛ an ka dugukolo kan yan a ye min fara kan Capitaine Ibrahima Traoré ka fɔ la ko Rusila jamana ka yeli Burkina Faso dugukolo kan hakɛ lakɛɲɛlen don ko nin baara ninnu bɛ kala tɛmɛ ni yirali sira dɔw ye walasa ko ka se ka Burkina Faso finitigiw dɛmɛ kɛlɛkɛminɛnko ta fana Capitaine Traoré a y'a sɛbɛntiya fɛnɛ ko degelikɛla minnu bɛ ka bɔ jamana wɛrɛw kan i n'a fɔ Turki, Chine k'olu fɛnɛ bɛ Burkina Faso dugukolo kan kabiri Burkina Faso jamanatigi y'a kɔ don a ka jamana marabagakɔrɔw la n'o ye colonial française ye nanzarakan na ye dɔ fara a ka wulikajɔw ni teriya siraw walankatali fanga kan cogo min na u bɛ se ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ n'o de kɛra sababu ye k'a ka jamana magɛrɛ Moscou la i n'a fɔ Mali, Niger ani Burkina Faso yɛrɛ u kɛlen kɔfɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛnkan dɔ sigi u ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko a ma nanzarakan na ko les États du Sahel AES ni jamana saba bɛɛ lajɛlen ye batake teleman dɔ labila karidenw k'a lase diɲɛ ma k'a fɔ k'u sen bɔra farafina tilebiyanfanw ka tɔn belebele min sigilen don sɔrɔ layiriwali ni jamakulubaw tɔgɔ la ni a bɛ wele ko CEDEAO o ka jɛkulu la anw ka taasira o ye taasira kelen de ye seginnin tɛ min na CEDEAO ko wa o banna pewu Capitaine Ibrahima Traoré ye nin fɔ a y'a fara kan o nɔgɔnin fɛ k'a fɔ k'u ka ɲɛtaga baara tɔw don natɔw la dɔ bɛna ɲɛsin nafoloko ma ko n'o ka kan ka kɛ ni sefa wari ɲɔngirili ye ka bɔ nin jamana saba kɔnɔ ɲininkali tɛnkunnen kɔfɛ a la min bɛ tali kɛ Burkina Faso jamanatigi sigi kalata kan n'o ka kan ka kɛ san 2024 in kɔnɔ jamanatigi Capitaine Ibrahima Traoré ale min bɛ Burkina Faso jamana furancɛ fanga kunna ye jaabi min di o la o de ye ko lakanako sabatilenba tɛ a ka jamana kɔnɔ min bɛ se k'a to u ka jamanatigi sigi kalata kɛ an bɛna se ka jamanatigi sigi kalata labɛn cogo di nin waati in na kalata ye Burkina Faso jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kunkanko de ye nka fo lakana dɔɔni ka sabati jamana kɔnɔ nin kɛra a ka ɲininkali jaabi ye a ye min lase balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagati na an bɛ tɛmɛ ni hali bi duniya kibaruyaw ye nin wagati na an b'a ɲɛsin Libi jamana ma ni u ka famaw ka ɲɛsin u ka kɔgɔjibadaw u ye tungaranke mɔgɔ 350 de lasegin minnu tun bɛ fɛ ka u den ka doni dugumasira ye ni a fan caman bɛ bɔ Egypte ni laseli kɛra AFP ma a yirala k'a fɔ ko Libi ni kɛlɛ kɔni ale wusulen don ale kɛlen don donda ye ka se farajɛla farafina dugu mɔgɔ caman fɛ minnu bɛ bɔ Sahara o cɛncɛn o yanfan na salon Libi jamana ɲɛmɔgɔ u farala ɲɔgɔn kan ka kulu dɔ sigi kulu mun ni ale ka baara bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw bali u se ka don cogoya min na u den ka don jamana kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ an ɲɛsin nin wagati na Rusi jamana ani Ukraine u kɔni ye laseli kɛ arabadon k'u ye kɛlɛkɛ kasoden mɔgɔ 200 ɲɔgɔn na k'o falen dɔgɔkun tɛmɛnen u ka pankunu dɔ binnen Moscou ka kuma la ni Ukraine sardasu dɔw tun b'a kɔnɔna la minnu tun minɛnen don kɛlɛ senfɛ ko Kiev kɔni ye u ka avion ka daji Vladimir Putin ale kɔni ye laseli kɛ ko Ukraine sardasu ko olu de ye avion ni u b'a wele ko IL-76 ka gosi ni gɛlɛden dɔ ye u ka kuma la ko mun bɔra a bɛ fɔ ma ko Patriot américain ni Kiev u y'o de ta a la mun ye Ukraine ye ani a kɔkɔrɔma donbagaw farajɛ jamana olu kɔni bɛ laɲini na k'a fɔ ko ali bi ko a kana ni lahalaw ye minnu b'a yira k'a fɔ a bɛ nin kuma sugu fɔ o kɔfɛ an b'a ɲɛsin nin wagati na Chine jamana ma ale ni Taliban wagati min na mɔgɔ caman kɔni bɛ kan ka u sɔbɔ la Chine ale ni Taliban kɔni bɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔnyaw olu kɔni kolo gɛlɛya sɔrɔ ani nafasɔrɔ siraw la ɲɔgɔn ye baw olu kɔni u kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka nafasɔrɔ siraw k'olu bila sen kan VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la balimaw malikura a bɛ senna hali bi an bɛ segi ka na Ameriki jamana kɔnɔna la ni a siɲɛ fɔlɔ la Ameriki jamana ye sariya dɔ ta mun b'a to dunanw walima kɛnɛkanmɔgɔw minnu bɛ yuguyugu waleya kɛ ali n'u bɛ Ameriki kɔnɔna la u nɔ bɛ se ka minɛ cogoya min na Mariam Kuyate Mariam Traoré
nin ko bɛ di. Ni sariya kura min sigira sen kan ka ɲɛsin kɔkan sira dɔw ma n'a bɛ wele ko l'exorption étrangère FEPA min sigira sen ka décembre kalo waati jamanatigi Joe Biden fɛ ko walasa ka se ka sariya dɔw lakilen lakanako fanfɛ jamana kɔnɔna la sira dɔw tara ka ɲɛsin fan wɛrɛw ma jamana wɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw minnu ni olu ka hakilina dɔw bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nin taasira ninnu ma Owal Musa Rafsanjani o min ye yurukuyuruku kɛlɛli kan Nigeria jamana kɔnɔ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin sariya kura min sigira sen ka kɔnɔ gafe ka yan ka lawaleya nga ko jɔrɔna bɛna ye a koɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin jamana marabaga dɔw ma minnu ni olu kɛlen don k'u ja ni jamana ka foroba nafolow ye ka sɔrɔ ɲangili bere ma sigi u kun. Scott Greytak ale min ye baɲumankɛtɔn ONG Transparency International États-Unis jamana kɔnɔ ye a lase k'a fɔ ko nin kulukofalen n'o ye FEPA ye bɛna sɔn ka kɛ sira kuraw ye walasa ka se ka dɔ bɔ yurukuyuruku la a y'a sɛbɛntiya o senfɛ ko foroba cakɛyɔrɔw baarakɛla kelen o kelen minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔ kan ka yan ka sariya dɔw damakɛɲɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ka taabolow ma min bɛna sɔn ko ka bin u kan. A ka laseliw senfɛ ye a yira ko nin hakilina minnu sigilen filɛ nin ye sen ka bɛna sɔn ka taabolo dɔw yɛlɛma nga Mike Coakley ale ye kalanfa ye sariya ko kun kan sanfɛ kalanso Université Southern Illinois ko nin sariya kura min filɛ nin ye ka sigi sen kan ko min bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka jamana wɛrɛw ɲɛlaki ka kɛ a lawaleyali baaraw kan ni u yɛrɛ ka hakilina dɔw sigili ye sen kan walasa ko ka se ka yurukuyuruku kɛlɛ. Nin kulukofɔlen n'o ye FEPA ye ka kɛlɛ fanba dɔ bɛna sigi yurukuyuruku de kɛlɛli kan min bɛna k'a fɔlɔ ye i n'a fɔ Patrick Stokes ale y'a lase cogo min na ale yɛrɛ min jatilen don fan fɛ jalaki binnen don fan min kan ka kɛ ni yurukuyuruku hakilina dɔw ye Bowling Island fɛ ko walasa u ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka yurukuyuruku kɛlaw nɔbɔ. A y'a yira o senfɛ k'a baara bɛna sɔn ka nɔba dɔ bɔ sira jɛlen dɔw kan ka kɛ ni maaw ye minnu tɔgɔ mana ye nin koɲɛ in na ka bɔ fan wɛrɛw fɛ olu ka se ka nɔ minɛ k'u ɲininka walima u ka sɔn a jalakilikanw ma. Monsieur Stokes ale ye nin fɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Malikura lamɛnnikɛlaw ni wagati na an sera an ka gɛrɛn kɔnɔna la bi an bɛna kuma Mali bolola baarakɛlaw olu yɛrɛ ka baara kɛlenw kan a bɛ fɔ ma ko Made in Mali a bi gɛrɛn b'i bolo. Bolola baarakɛlaw ka fɛn dilanenw matarafali jɔyɔrɔ ka bon jamana ka yiriwali la o kama bi gɛrɛn ɲɛsinen don Mali fɛn dilanenw ma n'o bɛ wele ko Made in Mali walikan na walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ an ye kuma di maliden dɔw ma minnu ka baara ɲɛsinen don o baara in ma. Ne tɔgɔ ye Dramane Kulibali farafinna tiɲɛ butigi min bɛ Bamako ne de bɛ yen donc an ka butigi ba yɛrɛ n'o ye maison mère ye o bɛ Mopti de an bɛ artisan de donc précisément an bɛ perle de kɛ kosɛbɛ kɔnɔ ani bɔgɔlanw ani mo an ka laadalafɛnw quoi an ka artisan fɛn dilannen ninnu sakiw b'o la samaraw b'a la an bɛ fɛn minnu feere a bɛɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan an bɛ récupération plastique kɛ n'o ye samara sɛngɛlen minnu bɛ fili ni ani manani minnu bɛ fili an b'o tɔmɔtɔmɔ o de a ka dugukolo tiɲɛ an b'a bayɛlɛma ka kɛ kɔnɔw ye. Fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo walasa ka jamana ɲɛmaw ani jamanadenw sama ka na Mali fɛn dilanenw sanni ma? Mariam Dambele ale fana ye bolola baarakɛla ye. Wagati dɔ la en moyen de communication c'est vraiment peu donc an bɛ communication kɛ à travers des réseaux sociaux et mɔgɔw bɛ an ye o sanfɛ o bɛ an dɔn ten mais pour que k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la ka bɔ a kalama fɛn minnu b'an bolo la vraiment des choses valeur bɛ minnu na minnu dilanna an fɛ Mali kɔnɔna yan nɔ o moyen ba tɛ an bolo la walasa ka communiquer ni olu ye o gɛlɛn an ma dɔɔni mais moyen kelen b'an bolo la ça c'est les réseaux ani wagati dɔw la ni an welela media minnu sanfɛ. Yala minɛ ninnu dilancogo tɛ na ni gɛlɛya ye waati dɔw la aw bɛ mun kɛ walasa k'u ɲa ka taa fɛ? Abdurahman Kulibali mɔgɔ bɛ to ka min signaler an ye k'a fɔ ni défaut min kɛ baara la ni défaut min kɛ baara la bon an bɛ erreur corriger en fonction de ça mais problème yɛrɛ ye min ye pour client yɛrɛ de ye baara dɔ bɛ yen i b'a kɛ k'a ɲɛ mais a prix bɛ gɛlɛya dɔɔni bon dɔ bɛ yen o y'a ɲɔgɔnna ladege de ye mais i b'a sɔrɔ o ma ɲi o prix ka di dɔɔni donc n'u y'o ma min ma ɲi kosɛbɛ n'u y'o san moins cher la o bɛna fɔ k'u bɛ o n'e ta comparer client dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a essayer k'a ɲɛf'u ɲɛna ka dɛsɛ ni i dusu yɛrɛ ka bon i ni dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na. Mali fɛn dilanenw ka di maliden caman ye bari
a bɛ Mali ladalafɛnw don ba la i n'a fɔ Umu Jawara. I bɛ sanni kɛ farafina siɲɛ la a bɛ wagati jan bɔ mun ye farafina siɲɛ diya n ye wa produit de ka ɲi et puis ni mago bɛ farafina minɛn fɛn fɛn na n'o ye an ka labɛnni fɛnw ye i b'a sɔrɔ farafina siɲɛ de la ne bɛ bɔgɔlanw sa u bolo n bɛ kolonkisɛw sa u bolo an ka farafina ladalafini bɛɛ lajɛlen ni mago b'a fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ farafina siɲɛ de la ɲuman. Nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera Abiba Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara. Balma ni wagati na an bɛna taga an ka seko ani dɔnko kɛnɛ kan Modibo Keita ale kumana ni an balimakɛ dɔ ni o kodɔnna ye o bɛ kuma kɛlɛ kunya de kan Modibo. Sheikh Amala Kone i ka ɲininiw bonyana kosɛbɛ an ka taabolo ani an ka kokɔrɔw kan o kama an bɛ fɛ ka dɔn kɛlɛ yɛrɛ bɛ mun kɔfɔ. N'i y'a mɛn kɛlɛ ye ɲɔgɔn faamubaliya de ye ko dɔ kan kelen hakilila dɔ nɔfɛ ka sanga ni bani adamadenw ka faamuya ye o ko a n'o hakilila kan. Walasa yala fɔlɔ ni kɛlɛ tun donna balimama filaw ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna na a ko tun bɛ ɲɛnabɔ cogoya di an ka maakɔrɔw fɛ. Ka sanga ni an ka laadaw ni an ka faamuyaw ye ni kɛlɛ donna balima fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ tigi b'o balima fila bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ min ma ko ɲɛmɔgɔ o de tun b'a fɔ k'a ban n'o kɛɲɛna min na o tuma a bɛ wele da bulon ka don ni bulon y'a fɔ k'a dan yɔrɔ min foyi t'o kɔ o y'o ko bannen pewu. Ka kɛ ni o ɲininkali jaabi ye yala fɔlɔ fangalata tun bɛ yen wa walima fanga tun bɛ jɔnniw bolo. Fɔlɔ fanganata tun tɛ yen walasa a ka faamu donc fɔlɔ fanga tun ye bulon de ye ni bulon tun ye kuma fɔ k'a ban foyi t'o kɔ ni maa min k'i tɛ jɛn ni bulon ta ye laɲini bɛ kɛ e ka dugu yɛrɛ bila. O la Sheikh Amala Kone an bɛ don min na i ko bi ni futini donna maa fila ni ɲɔgɔn cɛ walima sigida kɔnɔna na a ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di. N hakilila la ni n ka miiri la ni kɛlɛ donna balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka bi tile la donc a ti ban abada ni tribunaliw ni cour d'appelw tɛ o b'a yira an na bani adamaden ni mɔgɔ min fili i bɔyɔrɔ ma i ta yɔrɔ b'i kamana gan kɔntɛ nin ɲɛnabɔra ka ban kunun an ka mɔgɔbaw bolo k'a sɔrɔ tribunal tɛ yen cour tɛ yen. An bɛ don min na i ko bi maanifinw. Cɛ bɛ se ka minɛ ka d'a muso ma an y'a dɔn bi k'a fɔ masaw bɛ se ka minɛ ka d'u denw ma k'a fɔ kɔrɔ bɛ se ka minɛ ka d'a dɔgɔ ma ko mana gɛlɛya anw fɛ togo o togo a tun bɛ ɲɛnabɔ ka ban k'a sɔrɔ an ma se ninnu ma. Ka kɛ ni an ka maakɔrɔw ka o taabolo kɔrɔ ninnu ye minnu tun bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɛn ni kɛlɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye o taabolo ninnu dɔ kan ani n'a y'a sɔrɔ nafa bɛ o taabolo ninnu na an bɛ don min na i ko bi an fɛ farafinna. O jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ bɛn ni kelenya sabati la ka sanga an ka mɔgɔbaw ye baaraba minnu kɛ k'u bila an fɛ hali bi n'an b'a la ka tagama olu siraw kan ka caya o siraw ye ɲɛmɔgɔ bonya ani saamaya de ye. Ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafaraliw cayara kosɛbɛ ka sababu kɛ bɛnbaliya ye ani an ka fɛɛrɛ kura minnu bɛ an bolo walasa ka kɛlɛw ban yala e yɛrɛ bolo sigikafɔ nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Sigikafɔ nafa tɛ se ka ban bawo munna sigikafɔ o de bɛ bɛn bange a bɛ kelenya bange o de bɛ koto ɲɔgɔn tala bange o sigikafɔ o de bɛ kodɔn ni kokɔrɔdɔn bange a ka ca Ala fɛ ni kodɔn ni kokɔrɔdɔn cayara jamana min kɔnɔ o jamana ka fili bɛ dɔgɔya ni jamana min ka fili dɔgɔyara foyi t'o jamana ɲɛ ni taaɲɛ tɛ ni sabati tɛ. Sheikh Amala Kone ka kɛ ni nin waleya ninnu bilali ye kɛrɛfɛ bɛnbaliya o bonyana kosɛbɛ an ka sigidaw kɔnɔna na o kama welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Wa sigi ani fili tɛ ban bawo jɔn tɛ Ala ye n'o kɛlɛ kelen n'o fili donna i ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ a laɲini i k'i miiri i ka kunu mɔgɔbaw y'u sen da yɔrɔ min na ka ko gɛlɛmanw dilan olu b'a laɲini de u dɛsɛlen de bɛ kiiri tigɛ kɔntɛ olu b'a laɲini de a ka taa ɲɔgɔnya a ka bɛn a ka dilan taabolo kɔrɔ dilan cogo la k'a sɔrɔ mɔgɔ si ka tɔɔrɔ t'a la wa dɔ la hali ni kiiri tigɛra o t'aw si bali ka taama dugumakolo kan nka a bɛ koba dɔ tiɲɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa Sheikh Amala Kone an b'i fo an ka bi wele jaabi la an b'a fɔ ɲɛna aw ni ce an balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya nin de bɛna dansigi an ka bi jamukan na mun a labɛnna Cheikh Umar Tero fɛ Modibo Danbele ale tun bɛ kuma barani na an ka foli bɛ an lamɛnnikɛla ani filɛlikɛlaw bɛɛ ye Adama Jara kabi Bangoni na an ka foli b'a ye an bɛ jɔn fɛnɛ fo an bɛ Alu Bokum an ka foli b'ale fɛnɛ an bɛ Alu Konate fo ale bɛ Badilabugu an kanubaga bɛɛ an sera ka minnu tɔgɔ fɔ mun fɛn fɛn tɔgɔ fɔ i n'a fɔ Lamini Traoré ani Monsieur Thierno kabi Bamako an ka foli b'aw bɛɛ ye aw ni ce aw ka lamɛnni la nin tun ye Modibo kabi Washington DC aw ni ce. Mashallah, mashallah, mashallah.